Bi araba ye avril kalo tile 8 an balimaw ani ɲangwa ci don kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya man bolo ka lasaw ma o dɔ ye k'a fɔ avril kalo tile 6 mɔgɔ 2 banana bingani wale dɔ la Koro a yirala k'a fɔ tɛnɛ don n'o bɛnna avril kalo tile 6 ma binganikɛla dɔw ni marifa kun b'olu bolo olu le kɔni taru ɲɛsi Koro dugu dɔ ma bingani tara ka ɲɛsi dugu min ma dugu in tɔgɔ ye Anakila wa a bɛ Jankabu mara de la a yirala sa k'a fɔ a kɛra sababu ye ni mɔgɔ kelen kɔni ni tora la wa ni mɔgɔ 2 fana banana Anakila sigibagaw y'a yira k'a fɔ Ala ni olu ka groupe d'autodéfense sababu n'o ye duguladenw yɛrɛ kɔni faralen ɲɔgɔn kan ni ka se k'u ka lakana sabati o de kama olu sera ka tila ni bingani na o kama kumakan laban na u y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko fɛn min ye finitigiw ye u k'o bila ka taa Jankabu walasa u bɛ se ka olu yɛrɛ u ka denbaya n'u bolofɛnw kɔni lakana cogo min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ avril kalo tile 7 donsow ye dankari kɛ jatigɛ wale tabaga 5 la Koro mara la a bɛ wagati damadɔ bɔ kunnafoni dɔw sera a ma ni ka yira k'a fɔ Koro Bankas Banjagara olu yɔrɔ ninnu kɔni ɲagaminen don nin wagati in na kosɛbɛ sabula ko marifatigiw dɔ kɔni bɛ ka munumunu yen nɔ ni ka kojugu kɛ duguw la o hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ avril kalo tile 7 Pelu n'ale ni Koro cɛ bɛ taa kilomɛtiri 27 ɲɔgɔnna la ko donso dɔw ni jatigɛ wale tabaga dɔw de kɔni kun karala ɲɔgɔn na yen nɔ ni kɛlɛ in sababu la a yirala k'a fɔ fɛn min ye jatigɛ wale tabaga 5 ye olu kɔni bɔnɛna u ni na donsow fan fɛ sa mɔgɔ ni ma to a la ko nka fɛn min ye mɔgɔ caman ye olu kɔni joginna kosɛbɛ an bɛ yɔrɔ min na i ko bi Bayangara Bankas ale ni Koro o sigibagaw kɔni y'a yira k'a fɔ olu ka laɲini tɛ fosi an ka jamana ɲɛmɔgɔw bolo ko fɛn min ye lakana ye o ka se ka sabati olu ka yɔrɔ la dɔrɔn kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ taa Mopti a yirala k'a fɔ avril kalo tile 7 kɔnɔna la pankuru bɛ na ni an ka finitigi dɔw ye yen nɔ an ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ tarata don avril kalo tile 7 Mopti kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare pankuru n'o ye avion ye o kɔni bina ni an ka finitigi 2 ye a yirala k'a fɔ ni pankuru in caman de kɔni tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ko wa u tun bɛ ka bɔ baara de la Tombouctou ni k'u kunda Sevare kan u selen Sevare n'u y'a laɲini k'a fɔ u bɛ jigin yen nɔ bolimafɛn kɔni murutira bolibagaw bolo n'o kɛra sababu ye n'a bina n'u ye o kama a yirala k'a fɔ finitigi 2 minnu tun bɛ ni bolimafɛn in kɔnɔ u 2 bɛɛ ni tora a la nin wale in kɛlen kɔfɛ an ka jamana gouvernement ye sɛbɛn bila o sɛbɛn in kɔnɔna la u bɛ k'a tasibila kɛ ka taa ni finitigi ninnu ma ko Ala ka hin'u la ni k'u dayɔrɔ sumaya kumakan laban na u y'a yira banbagatɔ ninnu somɔgɔw la k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ nin wagati in na walasa ka se k'a dɔn fɛn min kɛra nin kasara in sababu ye kunnafoni wɛrɛ mana b'u kɔfɛ u bɛ lase aw ma wagati nataw la an bɛ kunnafoni kuncɛ ni coronavirus ko kibaru ye a yirala k'a fɔ avril kalo tile 7 bana in yera mɔgɔ 9 wɛrɛ la Mali la kunun avril kalo tile 7 an ka jamana minisiriso n'ale ka baara bɛnnen don lakana sabatili de kama ale kɔni ye sɛbɛn bila o sɛbɛn in kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ coronavirus yera mɔgɔ 9 wɛrɛ la an ka jamana kɔnɔna la bana in yera mɔgɔ minnu na k'u sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ kin fɔlɔ kin 2nan kin 3nan kin 4nan kin 5nan ani Mopti mara ye hali bi sɛbɛn in kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ banabagatɔ 3 o kɛnɛyara ko wa mɔgɔ 1 fana kɔni ni tora ni bana in na an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a yirala k'a fɔ mɔgɔ 56 bana in kɔni ye olu le minɛ an ka jamana kɔnɔna la mɔgɔ 12 k'olu kɛnɛyalen don nin wagati in na ko wa mɔgɔ 6 olu kɔni ni tora a la an balimaw ni kunnafoni de bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaru la an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ minnu man kɛnɛ nin wagati in na Ala ka lafiya d'u ma minnu yɛrɛ tanyara Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma